قصص أمبنا ولني آية بدورو والما آية بي ورو كنو تاني أمبسك كاوبي أنغتم وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisu ye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shahru shaban minye hijra sankalo segina bisu nyomugani nani nay miladi nasaraw kajjate ba fula ani mugani fula sankalo sabana bisu nyomugani wolon fula nay ambe bako jikorni golo fula masjidi salamu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها إلى آخر الآية. يقول تعالى مخبرا عن حقارة الدنيا وما فيها من الزينة الدانية وجهرة الفانية. Niaya min kala nala bafo masa min koro talendo kan kibariya jinya ajasali ani masiri mi na be jinya kono ko masiri udo masiri munu nu beba jinya nema damu a masiri ko ude munu beba ube wuli. بالنسبة إلى ما أعده الله لعباده الصالحين في الدار الآخرة من نعيم العظيم المقيم. ألا يا إيران جيا نيما جيا يرد جاسلندو نيما جاسلندو أماسري توفنت أبي بعد فتني ددو فين جاسلندو فين كرو ألا يكجو نيمو ala ye nema min bila ka jɔn ɲumanw ye lagara nema min dumulen do ko jinya ta ye o kɔrɔ dɔɔni de jinya jasilen do kɔrɔ o de y'a to ala ko wa ma utitum min shay ala ko ne ala ye nema di aw ma o kɛra nema sugu sugu ye فمتاع الحياة الدنيا وزينتها جيا نينما يدامو درون دي دواني جيا ماسري نيما باوغلو ني علي نيما دي اوما جيا نينما يدامو درون دي دواني جيا ماسري وما عند الله خير وابغى مين بي على في لاغرا كان نيما ودي كوسا كتمي جيا كان نيما كا ودي بي توفنا جيا تاتي تو أفلا تعقلون وعلى قوة حق سروبا ni aya ambe bunga sirika tawsiri fala fula ko ni aya ani ni ala ko aya wero kono suratul nahl ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi akoni aya ni waya de kelenya ala ko fi'o fembe aw fe ya jiya kono ya abeba mimbe ne ala fe wode beto hada maje jiya ne masoro chogo ajate mina ko fembanto bi bolo imma ena ba ka jiya ka nema to ube jiya nema na ba ka eto
nema dumelente lagara ta kawsaye lagara ta beto aleteto wa qala ko alako wama inda allahi khairun lil abrar ako alako ayawre kono ko mimbe alafe nema mimbe alafe ko de kanyi mogo nyuma unduro o de kanyi mogo nyuma uye katime diataka mogo munu yala ka jo nyuma uye ala be nema minku ye lagara de ala be nema munku ya alafe o kausa diatai wa qala ta'ala qala kum musammin ko talendo bal tushiruna li hayata dunya wa li akhiratu khairu wa abqa ala ko abila hada madum be ni nyana maya damu de suganti Allah garaka me la gara fana ka e wan nema o de kausa diatai o de beto diata ateto de achayara chogo chogo wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaka chidem fana ko wama dunya fil akhirati chidem ko jian nema te foye la gara koro illa kama yaghmis ahadukum usbu'ahu fil yammi falyanzur ma ja yarju ilayhi chidem ko jian damu te foye la gara koro ko amisaliya jian damu la gara koro kwa misaliya be komi idola kele ni tara bajila ki ka bolonkoni sura kono kabo e ki ka bolonkoni laje ji munun norala i ka bolonkoni la uye mun nagasi bajila awa jian nema ke haro bolla garata ko abonya na ibolo chogo chogo afala taqiluna ay afala yaqil man yuqaddimu ad-dunya ala al-akhirah ala ko mogo te hakili soro mogo min ni ebe jiya de bilalla garanye ete hakili soro min be jiya de bilalla garanye tumam abdurrahman isaadi singidi ayanni ayat tafsiri ako yughbiruhum anna jami'a ma utitu al-khalq ko alaye hada madon kibariya ko alaye nema di danfeuma min jahabi o kera sanuye wal fidda o kera warije wal hayawanat o kera bagawnya sawa wal amtiat o kera minaye sawa on nisa o kera musawsa wal banina o kera denke sawa wal maakil o kera dumfe sawa wal masarib o kera min fe sawa wal lajati kulluha mata'ul hayatud dunya wa jinatuha o kera jiya damu fe damu akon nimbe ala ya yira hadama dewna damfe unna kon nimbe ye jiya nyana maya damu de dro ana masri ako annahu bihasabi aqli al-abdi ako ala ya yira fana ko hadama denka hakili be degere minna yushiru al-ukhra ala dunya ibe lahara sugantiya jiyaka ni ka hakili degrede wa annahu ma asara ahadu dunya illa li naqsi fi aqlihi akoy dite mogo shiye na be jiya nema ni jiya damu suganti lahara ka fo atigi ka hakili naqasilendero naqasiba atigi ka hakili la akodi ya to alako afala taqiluna ala yankunu kata hakilima ko fala taqiluna aw ta hakili sorwa balma niye mo mun ye jiya kadaye jiya damu kadaye jiya nema kadaye ni ko aka hakili nagasilendo abeshake imina sinyetala kasoro mo be jiya nema de suganti Allah garaka ika hakili nagasilendo iye mo ye abella gara de tajiya ka o bayira ka hakili dafalendero hakili dafale hakke mimbala abella gara sugantiano o hakke de jiaka ori ato sarafu doko akonu ko hada mademma hakili mama ni sofule bogosodo nya dima ni donna kono itado kudai me ni sofule sanune wori jede do shima sode do men ni donna kono
nimma ko serama mbi bo akono de ako mo mi hakli dafale rube jumanta bogoso fule de nin koni diri man ni nyita e kudai me shima fule ibe se ka do kono me nimma ko serama mbi labo ako hakli ma be jumanta ako bogoso bo ako munna jinya de ye bogoso e i ka so dila chogo kanye chogo jinya kono bogode do me ite to akono fana me lagara arjanna so ale dilale ni sanu ni worje ni lulu ni marjana de ala ko ni donna kono fana ite bokkuda iba kono me munna hada madaw nye jinya bogoso ite to akono uyo suganti Allah garaka hakli bemi hari jinya kasima so mi ite to akono e yede sugantiya bogoso ka ita ye minye ika hakli madafaw janko jinya so do ye bogo ye lagara so ye sanu ni worje me ona tabe ete to bogo min kono yodeta ko sugantiya sanu ni worje kay be dume min kono e ka hakili be mi hakili tila wode ya to jinya hakili ma o kera mo de munum banna jinya la imamu nan nawo bode fo riyadu salihina daminala aka bayti kono munum banna jinya ma de ka jinya ye ka fili kofe ka toye tu bama ulu de ye dugu kolo ulu de jinya mo hakili ma we munum banna jinya ma Allah garata ulu de hakili ma we mogo ya adisi fa jinya de la ni jinya masirun hari na ale yere bolo ko aka hakili dafalendelo aka hakili nagasileno mogo be jinya sugantiya ka juwa damu kanu kai yere mutana ye nagasi de be ka hakilila wodi ato ala ko afala taqiluna mogo min fana billahi garade ta ki bajinya ma ka fili kofe o bayira ka hakili dafalende do wodi ato jinya banni tigun ulu de jinya ka hakili mawe mogo munum banna jinya ma awa jinya te foye la garakoro ade fulenni ni wodi ato hadisa wore la ciden ko law kana dunya tijinu inda Allah janaha ba'uda ma saga fiha kafiru sarabatan mai ciden ko ni jinya tumbe soso kama ni ya do basakili la kwa hake ni jinya tumbo bo ala bolo kafiri tunte hari jimmi ko kelen so ala me soso kama ni ya do basakili la ka pese abe po hake mindima jinya to bo ala bolo dondola cide nana mugo la bebe sugula ba deni do sale ba min fana tilo utigilendo kidon ko ewa jomba fe sugumogo jomba fe nimba deni ka fere mani ewa drome kelenya sugu dunke ko cidema e uko jombe nife mugo sita fe ki ka drome kele donina hari kanindi mugo ma mugo tafe hari na ya sur numbe balola annaga silendo janko su awa cidon ko nin dogo yara u bolo chogo mide jinya fana ka dogo ala bolo ka temeninga jinya ka dogo ala bolo ka temeninga donc ala fule ko de iraya ka ira hadama deuna kon nin jinya te foye nin jinya nema te foye nema jasilende do nema dogo yalende do nema minte to nema mimbe wuli nema min yere adurulendero la tiba li aishi ma damati munqasatan lajjatuha bidikar li maut wa li haram baytul kala yo defo akodda mute nyana mayami ni be miri nyana mayami kunna ibe miri sayala ibe miri koroyala nyana mayami kunna kodda mute o nyana mala mogo yenne masoro ninjiya kono chogo nun ko a nyogona pataro do sara o be a tereke do sara aka nema nagasira bolo ni ale fana hakili jigina sayala doro nema nagasira durula bana do ya soro a kono na pirila doro nema nagasira bolo na hakili jigina koroya fana la bana yin kunna nema nagasira bolo baytul kala yo defo akon tanki hada made nin ko fula nema bi bolo ni be miri nin ko fula dola kele la nema kunna o nema ye nema nagasilende
onyana maya da mutala hada made jiyan ne masoro chogo chogo I hakili jigna saya la doro ikan neman nagasira ibolo I hakili jigra koroya la doro ikan neman nagasira ibolo donc hakili ma ikana ninjiya suganti lagara ka hakili ma ka lagara de suganti jinya nema ka jinya kan nema inte fuye lagara koro ateto abe wuli de e pinema mindo nema keri bolo chogo chogo nema nagasile nema durule nema dafalente أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه ألقو يا لن علي الله دنيما تمغمي kafone ala bado arjanna kono nyellahidu minta yefana abaka allahidu kumbe nyonya Allah garafana kaman matana hum mata al hayati dunya yala oni mugo yekelenyawa mugo minne ala jiya damu de dama summa huwa yawmal qiyamati min al muhdarina sage yawmal qiyamah do o ko fe yawmal qiyamah do abe fara mugo la jabatoka nunu fula yekelenyawa ala ye lahidu taminye lahidu nyuman taminne ko abodo arjanna kono lahidu min taraye abe lahidu kumbe nyonya fana lahidu be kaye lagara fana yala otigila mogoni mogoye kelenyawa mogomi ala ye jiya damu de dama o kofe na tara lagara abe talla jabala nonu ye kelenyawa kelewunte bo ni kelewunte lahidu juman be di mogo munoma ijija ikake uluka jamala la gara dew wodi atali ibn abi talib atumbafu ako inna dunya qad irtahalat mudbira wa inna li akhirat qad irtahalat muqbila wa li kulli wahid minhum banuna fakunu abuna al akhirati wa la takunu abuna ad dunya al yawm amalu wala hisabu wa ghada hisabu wala amalu Ali ibn Abi Talib ko ako jinya wulila alaya kodi kaba jinya tato dero ako jinya wulila tato dora ya kodi ale tato dero ako la garafana wulila aya nyeshi abake kana awa kun nunu fulabe deumbu bolo deumbe jinya bolo deumbe la gara boro awa ko ayeke la gara deunye akana ke jinya deunye de ayeke la gara deunde akana ke jinya deunye bi ambe ninjiya nyana waya minna foite yo folo ni barate ka bara nyuma ke alay korosilite folo feselite jiya kono mi akolla garafana feselite be barate de feseli dronde be la gara donc haklima kelen janto irela mogo munu nye bara nyuma kelen nyala nya sernya bagaw ye nu banna jiya ma ko nyesi la garama ala ye sara min ewa landantigo ye kar janna bilaw ye yala onu mogo ye kelenye mogo munu nye jiya dunke wude jiya deunde do jiya damu de bu bolo me la garaw beta la jabana ulu te kelenye munkasir ko yaqulu ta'ala afaman huwa mu'minu musaddiqun bima wa'adahu Allah ala salih a'malihi min as-sawab akwala ko yala mogo minye mu'mini ye ala ye lahidu mununta ya ye bara nyuma mununke usara ala yo lahidu mununta ye adale mbola allahi huwa shairu ilayhi la mahalata ala lahidu minta ya bella bakatoma fana kuma tola kaman huwa kafiru mukajjibu bil liqa'i illah wa wadihi wa waidihi ya lawni mogoy kelenyawa mogo minye kafiriye mogo minye ewa alaka ayaw galontiga mogo minya alaka kumbe nyogonya galontiga ana kallahidu naka kankara daw ulu yekelenyawa fa huwa mumutta'u fil hayati dunya ayaman qalailan ni ala ya damu jiya kono damula tilew kono tile munun ka dogo bal mahada madeni hari samba kele de nyana ma nin jiya kono ayaman qalaila tile fitinu redo hada maden kele fulay beta min yere ke kaburu yere kono folo ni mbo ke dugu kolo ka aka dogo ate ibeta min ke kaburu yere kono folo
o kacca ibe min ke dugukolo ka lagara ta mona kumala ciden ye sambi woroni saba ayode balo mi a fatule sanjoli sisa samba keleni ko a fatule samba keleni ko mi sambi woroni saba imbara abe ode nema kono donc hada maden kana faratu be amaru ummati ma baina 60 wa 70 aqallu ma yajuzuha ciden ko le kam manton kashi abe sambi woroni sambi wolon fulani nyogon cha kombi mbette mo ko ka dogo folo mo yere si min soro on to soro no hafule samba kele sambi duru tala yode ke welele drona me ciden kam manto wala akwale kam manton si sambi woroni sambi wolon fula bode je min mbette mo la ka dogo mo kan ka faratola ki yere dinin jiya mani nin jiya damuna itella garanyini ala ko ne ala nye mo mi yala ne ala ye mo mi nye bara nyuma o ke nye lahidu nyuma ta ya billahi nyuma min kumbe nyonya dalen bola fana woni mo ye kelenya ba ne ala ye min ladda mo jiya de kono la gara beta janna ba kono o te kelenya gon kasiru ko ne aya ko do ko jigina ci den ka kibariya de do ani abu jahali mi ako wajahiru annaha ammatu ako fem bangale munyen ni aya e gorobali de abu jahali doronta de hari silama minye jinya kanu ka jinya subanti Allah gara kan ni aya bita ammatu aya nye gorobali de wa haja ka qawlihi ta'ala ikhbar an zalika almu'min hina asrafa la sahibihi wa fi darajati wa jaka fi darakati akunni aya be komi mu'mini do ana ajje nyogondo je nyogo min banna ala koma mi ale kera mu'mini ale tara arjanna ale be arjanna sankancho la sanfe aya atrike nye obe jahannaba kolo jahannaba duguma tuma mi aya atrike nye jahannaba kuna ko walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarina akunnin tigi ala nema tunte ni ala ye nema kenne kimba lagara kimba jiala kalagara nyini mfana tumbe farika jahannaba kono tuma mi aya to nyogo ye jahannaba kono aya to arjanna kan ninde fo nin tigi ala nema tunte ala nema minke ne kinke mu'mini ye kimba jiyama kinke barakila lagare mfana tumbe farika jahannaba kono wa qala ta'ala lako masamin koro talenu wala gadi almatil jinnatu innahum la muhdaruna ala ko jinna shaytanu yere ya do munumbe ala sosone ala kutala jiyan kono ulu yere ya do ku be la jaba jahannaba kono la gara la muhaddarna ngoro yella jaba de do ala kan ci kantanga ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ألا مسمى كرة لندو يقول تعالى مخبرا أما يوبغ به الكفار والمشركين يوم القيامة ألا بنان كباريا ني آية كونو يوم القيامة دو كافر ومشركون ni alabu wele qiyama keneka kula boshe kula maloyai ala bina an kibara ya ufana dila wa yawma yunadihim ala ko yawmal qiyama dondolo domi ninne ala be mushriku be wele munu nye fulana fara alaka mi nye tungu de fara alaka mi nye boli de fara alaka mi nye monima de fara alaka mi nye shehu de fara alaka mi nye kabru tigi do de fara alaka wa yawma yunadihim ودوم على كن على بمشركون ولا فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون على بفا نكا جنيون بيمي أي منو فرانة على كأي ركا غالون فولا تزعمون كرودة باسكو غالون دو جنيون دبي على لا جنيون تعالى لا ne ala ka jenyogon bemi aw yere ye munun galon fo jiyan kono ku farane ka ubemi nu be kene kayen aka demele wakati sera sade parce que chaman bu batro de ko lagara ko lu de be sognyali donc awne wasa ita ude do aw mu bato ko ala ude do anyu bato de lagara ko ke chamanche anne alache
una ala de la nyen sura donka nyen nan do arjanna kono nan kisi tasuma ma awa qiyama kene ni be jora ala be mushriku wole aye munun galon fo ku faranne ala ka jiya kono be mi قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرعنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون ثم بنكسر أين شركاء الذين كنتم تجومون قوي أني أين الآلهة التي كنتم تعبدونها في دار الدنيا أكبتوا فيهم بمن أو تنبمون بتو جياد سوين كنو من الأصنام والأنداد بوليون أني مونيمو هل ينصرونكم أو ينتصرون يالولو بسك أو دفايا بيوبو بسكو يرد مبا وهذا على سبيل التقرير والتهديد نيجي كوكا دوسوتشيا أنيك كانكاريكا وبغبغا كما قال تعالى ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة يوم القيامة دولا بافو مشرك بيه أبافو هذا مدين بيه أيوة أو بكلن كلن نانا ني على ما يده كومي نيودا تشوبي mogo be kelen bora jiya kono kanada ewa au na nema kelen komi ne ala ya wuda kauna de jiya kono chokomi wa tarakitum ma khawalinakum wara ajuhurikum ne ala ye nema diawma aya beto au kofe wama nara maakum sufahaakum ewa nema ka delili kalan mu ye ka farau kade aka surnya dombago mu ye ka farau kade alladhina jamutum annahum fiikum suraka aye munun galon fo jiya kono ku ulu ye aw ka je nyogonde ayo farane ala ka fu be surunya di donke aw ye lagara ya ubenne ala dele aw ye ewa ne mo uyede mu ye kafara aw kade ubemi lagari taqatta bainakum wa dalla ankum ma kuntum tajumuna ewa sababu tigira aw ni nyogonje jiya ka fo nyogonya min tumbani nyogonje je nyogonya min tumbani nyogonje sababu min tumbani nyogonje jiya atigera koy wa dalla ankum ma kuntum tajumuna atumbe munun galon fa be tununa wulaya yonni aya ni wode kelanya balmo mogo be agalonna ya ana nyogon nege mogo ni nege o ba faamu me yere ki yere nege ode ye mushriku ni sheikhu batolo ne kabru batolo ta ye ode mogo ki nege o be faamu me yere ki yere nege katugu nunun ko so be takaduma terew buduma na folo nyana ma buduma na folo mugo be duma ko yo malaka ma do ko ye e ka garantita ko be surunyari donc ko be edo arjanna kono ni qiyama kene be jora ala be nunun wele aw ye munun faranne ala ka na ko be dalile ka aw ye ne mu ye ka faraw ka yare utruna wala laqu qala alladhina haqqa alayhim alqawlu aya min kalama mogo ko min ye janga kata kuma a wajibira mogo mununka ya anni sayatina wal maradatan wad du'atan ila al kufri jinna shaytan kanna gele munun tumbe mogo fili jinya kono ani wolele kila munun tumbe mogo wole kata kafiriyama ulu ba fo rabbana antiki ala alladhina aghwayna jama min tumbi aw no fe no filila aghwaynahum aw de yufili kama khawayna ko mi angere filila chokomi yaay karam mogo ye dawa kala juguye du wato labu wabu jahannama nimbe dawa ke kata bidiya de mawa nimbe dawa ke kata shirku de mawa yomali qiyamah do yere ba fantigi ala jama min tugura aw ko no filila ande u filide an yere fili lende tundo an yu fili ande wu fili komi an yere fili len tumbe chokomi ubennin defo tabarra'na ilayka mi antigi ala aw bariyara kabuma kata e alama uyanka bato ke an bari lan umabbi kata e alama
ما كانوا إيانا يعبدون أو إتونتي أهم بطو ده إتونتي أهم بطو بنكسير كوسوغودي فشهدوا عليهم أنهم أقووهم فتبعوهم ثم تبروا من عبادتهم أكو كرمو يرفلي كسيرياك ولي كلاو كتا كافرياما ولو يرفلي كسيرياك كو أولو ديون كجما أولو ديون كجما فيلين ko jama tugura ulu ko me jama ye ulu batoli minke ku ulu bari la kabuma ubenni de fo qiyama klika kama qala taala komi ala ya fo ya kuno chokomi wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum ijja ala ko mushrikun ulu ye bato fe woro mina ku fara alaka puru ka bato fe naku deme bagay lagara kala ala ko tekede سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا مغو تمبي مين باتو كفر alaka alako yawmal qiyamah keneka eye fem bato kafar alaka pura ki deme yede alako ateki deme baga yede abe kafirani ka bato yede abe kafirani ka bato yede ewa abe kima fana kele baga de ale de be ki kele baga ألق وقال الله تعالى إجتبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا أقوي ميري وقتلا وقت من مغم بطورا وبيو بارك أبو مغوما منو بطو وراول أجابا بي الأجابا يونيانا وتقطعت بهم الأسباب سبب تنبو ونينيوغن تجيان كنو جينيوغن تنبو نيوغن تجيان كنو أبيت تغيرا إلى قوله كتا ألك كما لبنا سورة البقرة كنو وما هم بخارجين من النار أو بيبدو تاسما كنو وتبو فنا وقيل أدو شركاءكم وديت ويا مكلا وقيل دعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون وقيل ألا بافو منو نكرمو ننم باتكو فرعلك ألا بافو أولوية أدعو شركاءكم أياك جنيغون ولد أي منو فراني ألك كوباتو جنيغون أيو ولد فادعوهم فلم يستجيبوا لهم uyu wele umu jabi ima alaka kuma ya eko ko eka shehu ko eka kramugo ko chide na ka jama le na ka jama ko ale de bawu minanun aka bolowe kata tegedi alama ube abawu minana ka bolo kata tegedo chide mbolo kawdo arjanna kuno ewa ala fule ka fo ya de qiyama kene mogonna be jora munu nye fulana fara alaka ka kantigeli ke shehu doye ka sujudi biaye ka kaburin ka dafalen ka kaburula ka fara alaka ka den nyinafe ka nafulu nyinafe ka garjage nyinafe ka nyinafe ko aka ale furake ka le kenaya qiyama kene kala ba fu ka wele yemmin farane alaka awele uyu wele fana wala muyastajibu lahu min mujabi la yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawa mugo de be sika kuma la gara kene yodeya ubu ka jenyogon wele ka karamogo wele utu jabi warawuli ajaba uyella jaba yewunyana law annahum kanu yahtaduna tumamu yella jaba ye uyanata harantum be jian kono wati mi harantum kake kanda moye unni misra tumamu yella jaba ye uyereye kanda nata uyereye jian kono hara antun kake kanda moye mogo kanda lenye jinya kono nantun kera mogo kanda le jinya kono katugo ala ka chiden ko nuntun tan soroya nyobe munya ote foynya ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين ويوم يناديهم نيني وللكلا فلان وللكلا فلان ala be mogo wele ka tawhidi le sabati mogo boro tawhidi wele li folo yere
tawhidi sabatili de mo golo weleli fulanna ciden kan nabi nyuma yana ka cidenya sabatili weleli de yoye ibe nyininka o fanala ibe nyininka o fanala o fula de wo shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah ala kilimto bato foy kana fara alaka ni nye tawhidi tay mogo ni tawhidi mashe qiyama keneka e ka chogo fule i tugura fengo fenke ka bato ka fara alaka iba wala qiyama keneka tijabi ibn misai wayere ni tawhidi mashe lahara wule li fulana nyinin kali fulana ala be nyinin ka ciden fana ka tu nyogonya ciden fana ka tu nyogonya na ya sor muhammad rasulullah fana tumbi dala be ko muhammad rasulullah fana ko muhammad rasulullah me ete ciden ka taboloka ita ka sunnaka fa korosira de ka gele bolo mo ke sira de ka gele bolo la daw de ka gele bolo sunu tile ciden tabe foye ayen ninde fo ayen ninde sabati ayen ninde ke ete sige fulala kwate gwankorowa aka mankan kacasa aka kuma yere de kaca mbalima qiyama kene kan nyinin kali fulana fulala be nyinin ka ciden na wori ato bunkasir ya do yawo akon nin nyinin kali munun fuleya akon ninun de kaburu kan nyinin kali ibn kasir ako yawma yunadihim fa yaqulu ma jaa jawtum lil mursalina nidaa'ul awwal an suwal at-tauhid ako woleli folo woye tauhidi kan nyinin kali de be nyinin ka tauhidi ka qiyamaka wa haja fihi isbatu nabuwati akon nin nyinin kali fulana min fulani nye ciden kan nabi nyuma ya sabatili woleli de ninye ma ja kana jawabukum lil mursalina ilaykum ala be nyinin kali ke ciden munun cira awma uye min fo aw ya ka jabu kera munye ka ciden jabi wa kaifa kana halukum ma hum aw kalla halakira togodi kafara ciden ka ako wa haja kama yushalu li abdu fi qabrihi akon nin nyinin kalun nunun fulede akon nin nyinin kalun be komi nu ube jo nyinin ka ika kaburu ko man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka akon nyinin kalun munun be kila kaburu ko no de o nyogona de fule ka kila qiyamah kene fanaka jonjo be ni donna kaburu ko no balimaw immo kete nyininka ila ifa korote nyininka shegu te nyininka jamana kallada te nyininka jamana anka jamana laiste de ite nyininka ola demokrati de do ite nyininka ola ma rabbuka wama dinuka wama nabiyuka ittiga alay doni na ya sorini tawhidi nyuman donna tawhidi kalte saba ino nyuman donna iba fo rabbi allah nettigi alale wama dinuka na ya soro parce que ciden ko jon fule akon nawni do kaburu kono an sagito yitilo be anka samara kaunna munun tari bila munun tari bila kaburu kati sudo nu yu sudo be sagi etilo go ka samara kanna malikiya fula be dugo kolo fana farakana ima munkir wan nakir nege fi marato de bu bolo ciden ka hadisa dola ko ni ya da hiju kala hakke min be nyogon soro minna nuku kata utese kata ka bo anola woni ge fi marato de be malikiya fula bolo be dugo kolo farakana ima ki shigi ka kaburu kono ma rabbuka nini tauhidin dona iba fa rabbi allah ma dinuka na ya soro ini silamiya dina nyuman nana anye silamiya dina fo salasatu usulu kono ni ko chama mashisa silamay mun silamiya kono ika salli dure ka ser kuma fo ika jakabo wore silamiya ya abada al-islam huwa istislamu lillahi bitawhid wa inqiyadu lahu bita'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi silamiya ninde foika silamiya ini ninde kado kaburu kono ki yere di alama ni tawhidiye ki yere kolo alaye ni batowiye
kibariya kabo mushrikiyama ani mushriku silame ninde odiyatu mo chamambe odiyatu anko kitabu kakala odiyatu saudiya fule salasatu usulun gouvernement yere de ya bila misiruka misirika jama fuku lakala o kitabu la de salasatu usul uballa durusi demisen wala de kala durusi demisen wala makoroba munun be haru no ma durusi almami ba deresu do beka lame parce que kaburu ñinin kalu de ba kono ñinin kali sabay silamiya huwa istislamu lillahi bitawhid wa inqiyad lahu bitaati wal bara'atu min ash-shirk wa ahlihi ni silamiya ñuman do na ni chola no ko ma dinuka iba fo diniya al-islam dini al-islam ne ka dina islamiya de ma nabiyuka ikan nabi may jumaye aw min ye Muhammad ibn Abdul Wahhab cide ka fo cide ikadala ka shere kuma fo ko ala da ya ce abo dere law fo folo kitabun kono o ko fe Muhammad Rasulullah mana aba fo ye tasdiquhu fima akhbara wa tatuhu fima amara wa istinabu ma naha anhu wa jajara walla yubadalla illa bima sara ikadda cidenna nu ko ciden de kote hadisa sahara da rola iya koro doye ka hakili yo soro ka hakili mo soro yo mana do mo mana do da ala tanke ni ciden da yafo mo chama mam rasulullah furu da hadisa chama mbe usonnen tama ko ni mado ne hakili la ko ne maseka ne famu e ka hakili e jumay tasdiquhu fima akhbara ni ko muhammad rasulullah ni hadisa de sabatira ko ni hadisa sahara ciden de kote e ka hakili yo soro e ka hakili mo soro da wala afulana watatuhu fima amara ciden ni nyamara ni minya ake wasinabu ma naha anhu wa jajara sabanna ciden ni bali fengo fenya ka bagabagali ke koy kana gere fengo fe kanake yere kolo sama nanina walla nyu badallahi illa bima sara kana alabato ni sirasiye cide ma minki masariya ko beni ka tabolo ko jamana teriga katta jamana ko aye teriga korosi aye tabolo korosi tabolo de beni ciden ka tabolo te ni mogo donna kaburu ko ni tabolo wore donna kaburu ko ciden ka tabolo to a ini malikaw ana nyana bo kaburu ko aba nyana bo ede aw nin fennani muhammadu rasulullah na bidda nani min fulen ni nin fana sabatira yen nin nani fana togo nyani ni ku sabatire la jian kono nu ko ma nabi yuka ibafu nabiyyu ar-rasulullah sallallahu muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam iba jabi ne kan nabi man ne ka cide muhammadu de do men balimaw cide ko hadisa ko wa mal kafir aw al munafiqu min ni eddo na kabru kono e kafride ube e munafiqide mam rasulullah be da kono abarate ake walete amana donenti bolo ni malika fula yininka bun kasiru ba be do yaw abe ay akono ako famal mu'minu fa yashhadu annahu la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu akon ni yininka ran ni chogola ni mu'mini de awa ibafo nebe sereya bato fensite min ka bato jenne ala kelem kawte muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo ako wa mal kafiru me kafiri hadisa iri wa be bukhari kon aw munafiqu ube niye munafiqi fa yaqulu ha la adri aba yere kede ko abe miri ka kuma info parce que atumbe muhammadu rasulullah fo jian kono atumbe la la fo me umana unu ka saratu de ma sabata bolate se ka fo ها لا أدري ولهذا لا جواب له يوم القيامة خير السكوت أكون نند كوسو مغمي إنين نون فامون بدو كبرو كنو جابو تي سوري بلو قيامة دو يتبسك نون جابي يبيدا دي مانا إما سيكو جابي كبرو كنو چوغو ميدي أو أقول لا غرا كنه فنا كنين ينين كرولا يبيدا دي جابو تي سوري بلو لأن من كان في هذه أعمى أكو باسكو ني مغو نينجيا نانا مايلا ني نياو فيني كابو على تاما كابو تشيدن تاما فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا لا غرفنا
ibe finye kabo o yele no jabu made ibe fili ka siraw de ma bal mala kan tisi ala ko wa yawma yunadihim ako dondo min ye qiyama doye ni ala be wa qiyama kene mo be wole fa yaqulu ni ala bafu ma jaa ajabutumul mursalina ewa ne ye ci de unci awma o yenyen ka ci de nyalla se awma ayu jabi munna yala ko shegu de wa ibe nyin ka shegu de la ya qiyama kene ka ibe nyin ka fa koro de la ibe nyin ka mo kew de la wa ibe nyin ka karamo de la dukuturu fulana kote dukuturu ibe nyin ka dukuturu de la ibe nyin ka ci de la jinya duguturu be ka kodo sabati bolo ni delila ta la ci de bolo yomal kama do te sika jabudi ma ja jabutumul mursalin wadato sheikh muhammad ibn salih usaymin ko rahimahullah akon nin kanka hada maden joro ki sirade akon mo min ni ci den ka hadisa sahalen do nana ema iko ci den kote ibba no hadisa ma eyo sagi mogodo ka kuma koso ima so ka barake ni hadisa salenye ako yomal kiyama don ni ala yiwele ma ja ajabutumul mursalina o hadisa sahlen nana ema ima so ma ya sagi ako ibo jabi chogodi ibo jabi chogodi ciden ka hadisa do sahara hadisa sahlen nana ema ima so ka barake na iya sagi ako ni wolili kera kiyama kinaka aye ciden jabi mun na ko ibe mun ko ibe mun ko bal man be nyaga nega minya dunal jiya kona ni yere bonya min bambulo jiya kona ni ka kaba yere la ka nyaga yere la an ka dabila an ka tugu ciden ko de ciden unde cira koy doni ke ba kayina mankana na ye min fo ani ciden ka ta sahalu nya nyogonta alhamdulillah ne nani ciden ka ta sahalu be ma nyogonta amba leta bilade ko imamuna maliki yo defo ما منا إلا مقبول ومردود عليه إلا صاحب هذا القبر الله أكبر كاتو درسو ديلا تشيدن كم مسيري كنو أكو مو شيته أونا فويكا كوما دوبي منا أمديكا كوما دو ساغي ما فونن كبرو تيجي أيا بلون كنو نيوشي تشيدن كبرو تشيدن كلند كوما بيبتا مكاينا مانكانا هذا مدن كيرا تشوكو نا يمين فامبي ديلا دينا لا تشيدن تالا ni della sabati lembe ciden tala alhamdulillah ni della sabati lentala ciden tala kanafu magister de kanafu duguturu do de kanafu karana jamia fulana da kanafu de khiriji do de della de benyini de mbalimo al ilmu qala allah wa qala rasuluhu wa qala sahabatu hum ulu irfani doni yede ala kote ciden kote sebo kote ni mo min tani nunun ta benna alhamdulillah ni mo min tani nunun ta mabbe ambo bilade wadatu imamuna safai ko wa qad ajmal muslimuna ala anna man astabana lahu sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun lahu an yadaha liqawli ahadin kaina man kana imamuna safai ko silama be bennaka ko mugo ni cidon ka sunna bangiraye ko minna koy kanu o koyin toye mogo sika kuma kama kaina mankana atigi kera mogo sugu ni ciden ko ne ka kuma sabatira ciden ka sunna sabat ko ninde ciden ka sunna kanu toye mogo sika kuma kama kaina mankana o tigi kera mogo sugu alaka hakimanda man balimo ciden de cire wa majhabi tiginani ala ya bila kelen nen ka wulu sirlente de ni mogo tuguru kan galonka yomal qiyama de ebe ka kunko bi golo majhabi tiginani kelen tugura ciden ka sunna de ko abbe sunna mogo abbe ahli sunna wal jamaa abu ayyimat min ayyimati sarafu salih kan nyema udero me janko majhabi maliki kam mogo labaw a chaman de ye bidiya mogo ye ube sage kato bidiya ta kubo o dam maliki kam majhabi ka maliki bari lembe kabo bidiyama wasima bidiya yere ko ka bidiya mogo ko ka maliki bo rahimahullah maliki majabi mogo ni maliki ni abora jiya kono sisa abe jahadu damina mogo folo munu na folo majabi maliki mogo labaw folo utede bun qasim nunu saha nunu nyen usi ke sunna nyanyini de la ka tugu ciden ko
me laba munun nana sa ko karamuga ube majabila bombosi be di finu be fufu muso suturalente ni maliki bora be bamurta munun ka mawlude do kono mawludu be ke abe dam maliki la ko be maliki majabi de la ebe tabulo werela ko am be maliki majabi de la abubakar turtusi ngo odi ya to yake kitabu dira ninka al hawadisi wal bidiya la abubakar turtusi maliki gan kadero maliki gan kawye bidiya fo ko ba dam maliki majabi ka aya be monto kafiri al hawadisi wal bidiya la abubakar turtusi maliki nin kitabu aya dilade ye galo munun ta kusiri majabi maliki la ka bidiya munun ta kusori dina kono ko beto udda majabi maliki ka ayo gode monto ku fili ka boy ku bengalo nyira udara maliki majabi kada ka majabi te aka tabolote aye ciden ta nyinan ka tugu ciden ko sallallahu alaihi wasallam kaburu kono mugo site nyinin ka jamana ka lasteden misiri population jamana population fancama ben minne fesa be ka haklina yeninde fanani ka jama ka nyogon famusa sunna mo ko min nunu sunna mo ko kelende la sa ma ete fendo ka teme o kasa mo nda mesa aunte fo illa men ci den ka sunnate alquran wa sunna ala fahmu salafu salih ambe fe mo fe lamme o yode inshallah men ni mo kunkolo tara sankaba inna ni sigira ko be jiri kan fo ate qur'ana ka ate sunna ka ate sarafo ka famuka anti lamma ko siti bolo ante nyinin ka utaw nyinin ka anna anka kaburu kono alata anyinin ka anna qiyama keneka ambe nyinin ka minna kaburu kono ambe nyinin ka minna qiyama keneka ambe otade nyini ala ko yiranna kan sabataka har ni mugo min ni pikasi nana kuy bon boaka ala kan toaka ay ci den tangini de aw mo kewo aw mo fala o jamana kala da o anyere ka karmo munum bam fe yo jamana ka karmo munum bam fe yo an ku jate o an ka kitabu koro ay taw ma kola de aw te nyinin ka karmo koro la ya te nyinin ko ka kitabu la ma ja jabutumul mursalina abe nyinin ka ci de wondela karamogo folo munun temena karamogo folo munun ka kitabu koro munun be nube uyoro min be qur'ana ni sunna kala fahamu salafu salih ayota ka barake naye karamogo folo munun temena karamogo folo munun kumana uye barake ni sunna la ka kitabu dila nu ka kuma munun nu ka kewale munun ni qur'ana ni sunna ni salafu ka fahamu te tabulo kelena ayu fili umachi koy ite nyinin kula kaburu ite nyinin kula qiyama ibe nyinin ka kaburu kono ala de la ibe nyinin ka islamia dina nyuma de la ibe nyinin ka ciidew de la awa mogo ne ciiden ka hadisa sahle ibannama ka fili ki kun fori ka bo kono ko parce que majhabi maliki mogo de ne la garina nyana fo kaburu kono ina nyana fo la gara mogo de ni sunna bonya ka maliki bo imamuna maliki ni nana ka maliki nyinin ka ciiden ka hadisa la abe wuli ka do kono nana kame na boro ba fo sel etumbe me maliki tun tarame ba fo mani nyen ka ciden ka risare la ko awa ntari ngode kim pare ka fini nyuman do nyere la ka kasa jalan ke nyere la ciden ka risa bonya ko so ni maliki nyen ka hadisa la ati jabite abara abeta kode ka je ka fini nyuman do ka kasa jala ka ire la kana hadisa fo bedde kono ni maliki bora ka sokono ni misiri ce bedde kono ni ya nyini ka ciden ka di salati jabi ko alete ciden ka ni sa jabi kare kono nala rahimahullah maliki sunna bonya de dondola maliki bake ka hadisa be ciden ka hadisa do ka ya hadisa damina bake ka kala bunte ni donna ka doloki kono ka to ka sogo bagaye maliki mina nyaw yele mana fari kolo yele mana a togo yele mana ama hadisa jo tumana hadisa bana ka kalanden do ko maliki ma akonya beila i fari bake ka yele ma i nyaw bake ka yele ma bedde gundo i yere la mundo ako tumami nye hadisa indamina bunte ni de yin sogo me kiden ka hadisa bonya kama maso ka hadisa intige
o malika ma jabi mo de ni nu ye fenyi hadisa ke ko kitabu jema ko hadisa kitabu ko kitabu jema do yere be ciden ka hadisa wata kafilite ko aunte nunu la jesa kitabu jema ni ciden ka hadisa fuye ko e abe risala de kono ko la gadari de yafuwa ko abe fiqhu kono wa ibe qur'ana aya fo do ye jamana kono ko lube majay malika wa bi nyininka ko abe fiqhu la ni ciden ka hadisa fo ko saka ko ye min fo sa ko abe fiqhu kono la hawla wala quwwata illa billah ni alama noro do momin du sukun kono noro te koyi alaka hakimande dama jamana bay hatage ya weleli de lambali maw fo ciden de ala de kayira mogola jamana in chamante ala yire de do folo ima ala ni shegu nunu bonyogona uma ciden ni karamo bonyogona ebe ala fo dobeta aka shegu fo dobeta kam mo folo fo dobeta kam mo kefo ebe qur'ana aya fo ale ba fo nyam faw sorote anyam mo kew sorote e ba fo ciden kote ale ba fo ko an ka karamo ko ni kote ndemene ko an ka shegu kote est ce que nunu nya ala ni ewa shegu bonyogona ma ba bonyogona est ce que nunu nya ciden ne karamo bonyogona folo wa jamana imbe hatage weleli ka kede folo fo jamana deunka ala ni shegu bonyogona folo u ka ciden ne karamo bonyogona ni e ala ni shegu bonyogona shegu tate fo ala takro ni e ciden ni karamo fana bonyogona ciden ka kuma te fo ni ebe karamo do ka kuma fo ciden ka ko hadisa te fo ni ebe ta duguturu de ka hadisa fo duguturu do ka kuma fo la hawla wala quwwata illa billah yawa mbali man kan janto nyerela kaburu kono ibe nyinin katta o idila woye ewa ala tay kaburu kono ibe nyinin ka ciden ka tunno nyala woye muhammad rasulullah ewa qiyama kene ibe nyinin kan nin ko kele wala fana ala ko jabu no yanye aha wati rasulina ha wati sirata fa ummiyati ibo faraka woye aya jabu فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون يوم يناديهم دون دو قيامة دون نعلبوا وله فيقول ما جاء أجبتم المرسلين مبافو أيتشيد ونجابي منا فعميت عليهم الأنباء ألاكو كبريا بدي بلا أبرو kiberiyayi abe dimina ubolo mana jabu masoro ubolo basi utunte ala taka utunte ciden taka jabu masoro ubolo yawma izi fa amiyati alayhim al anba yawma izi odo kibariya be dimina ra ubolo umase ka jabu si soro o ka jabu make foye foku mako fahum la yatasaaluna ewa utese ka nyogo nyinen kay fana de komi jinya utumbe chogomi ni eye ciden tafo ale dalembe karamo minna ale dalembe sogni ha karasa fulana karamo do ba umfiya ayen ninde fo ni mu famun nina awte qiyama kene ka koy yibo ke jinya kono yade ciden tafo re maso inni ndungo mo yibo to nyinen ka be boda do deima koy aye karasa nyinen ka ke karasa ya foto de ciden ta ko fe o te ke qiyama kene ka de fo la yatasaaluna kibariya be dimina ubolo ma jabu soro ewa nyogo nyinen ka fana tede ko ebe mo de nyinen ka karasa nin jabu ye munye karasa nin kore munye karasa nin jabu ye munye karasa nin mun fa munina o te riya makene ka ni edde sera doro edde sera de nyogo nyinen ka te kabila nyinen ka sinji nyinen ka balima nyinen ka nkara mo tunye karasa de nkanje nyinen ka jabu fonye o te koy o be aw bolo jiya kono yade nabe nyogo marasa kan nyogo nege kan nyogo yaw nyina yerele man tatabba ruqasu faqad tajandaha doni ke baw yode fo sarafu yode fo nu ko ciden kote alebe boda de nyini karamo min ben no ya dama abo karamo sugu tomo ku wele u ben no ya do dama min ta foro gele yara le ma bo fili kan no ya nyini doni ke waw ko ni mugo katta bolo keran ninde jiya kono ko ye munafaqide ko ye munafaqide
ni ala ta fura ciden ta fura karamo munun be nogoya di ema ka boda di ema ibe wulude wele buri kan nogoya soro man tatabba ruqasu faqad tajandaga ni mogo be doni ka bawo nyine ka puri ka boda ni nogoya dado de soro ka bo ala taala ka bo ciden taala iye jindiri de ye munafaqide awa o be ke jiya kono me lagara o yere de be datu ginye ala kan kisi kantanga ala kambila ala ta ka tauhidi nyuma ala kambila ka ciden ka sunna nyuma ala kambila ka ala fahamu salafu salih ala ko fahamu din silama ma jiya kono sisa ni silama sagira katanni sawa madrum balmo be jiya mara alquran wa sunna la fahamu salafu salih ni silama tunyen ni soro doroku tege daka ka baraka na doro ku ka ko be nyonabo ala ko kanye سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك قصص أمبين أولني آية بدورو والما آية بي ورو كنو تاني أمبين سيغاكا وبين لتو وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye karisu ye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba شهر شعبان من إجراء سانكالو سجنا بسنيو مغانيناني ناي ميلاد النصارى كجاتي بافلا أني مغاني فلا سانكالو سبانا بسنيو مغاني ولون فلا ناي أمبي باكو جيكورني بلو فلا مسجد السلام كونو أعوذ بالله